Nena kukura M23 ka finitigi jɛkulu fɛ minnu kɔkɔrɔma donnen don Rwanda jamana finitigiw fɛ ni fitna in fanga bonyalen don Kivu woroduguyan fan fɛ Amérique jamanatigi Donald Trump ye laseli kɛ kunun tɛnɛ k'a bɛna dɔ fara Amérique jamana ka l'impôt sɔngɔ kan ka taa 20 ani nɛgɛ kan kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ni 25 ye minnu bi bɔ Canada ani Mexique jamana kan kana Amérique jamana kɔnɔ ninnu de bɛna kɛ aw ka bi tarata malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali farafinagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila an balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila VOA Banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan min bɛ k'a lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 53 na Washington DC an bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ka taa n'a ye Mali jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni kunnafoni labilali ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye telefɔni cili sara ani ka fara u ka ci saraw ka nafoloko mugu fan fɛ min bɛ bɔ telefɔni cakɛda sow yɔrɔ ko dɔ bɛna fara o l'impôt sɔngɔ kan min wari kan ka bɔ telefɔni cakɛda sow fɛ n'a bɛ bɔ Mali jamanadenw yɛrɛ kun ka taa Mali jamana ka foroba jiginɛw kɔnɔna la o nɔgɔnin fɛ Mali ka ministre min sigilen don sɔrɔ ko kunna ni ka fara Mali ministre ɲɛmɔgɔ kan n'o ye général Abdoulaye Maïga ye ni maa fila bɔra Mali jabaraniso gale la kunun tɛnɛn wula fɛ ka laseli kɛ min dɔ bɛ tali kɛ fɛsɛfɛsɛli ka nafolo ni tɛmɛsiraw a n'a baaraw bɛna kɛ cogo min na jamana kɔnɔna la Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Bamako Yasa faamuyali ka kɛ jamanadenw fɛ ka kɛɲɛ ni latigɛ min tala jamana ɲɛmaaw fɛ k'u bɛna farankani kɛ an ka nɛgɛjurusira musakaw kan fo ka taa se dulɔ musakaw yɛrɛ ma n'a kuma cɛyalen bɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan nɔ sɔrɔko minisiri Aluseni Sanu ale ka fɔ la ko nin kɛkun de ye yasa ka dɛmɛ don jamana ma an y'a ye k'a fɔlɔ yɛrɛ jamana bɛ bolo min kan bi an bɛ baara minnu kan ka kɛ an mago bɛ chaque fois ka taa lajɛ fan o fan ni mɔgɔ bɛ se ka tali kɛ pour que ka se ka baara kɛ n'a ye ka jamanadenw nafa ka baarakɛyɔrɔw nafa ka baarakɛyɔrɔw k'u développer an ka baaraw de donc il faut k'an k'a lajɛ comment an bɛ se ka ressources sɔrɔ cogo min na ka se ka o budget baaraw kɛ. Ministre ɲɛma général Abdoulaye Maïga ale y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ an bɛ ka kuma yɛrɛma hɔrɔnya ka Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ko nin wali kan ka sigi sen kan musaka dɔɔni ka bɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen kun. Ministre de l'économie est texte saba ko présenté conseil des ministres donc texte saba o tɛmɛlen bon texte fɔlɔ je crois que ministre de l'économie yɛrɛ da magara la o ye compagnie opérateur téléphonique minnu b'an fɛ yen ka tɛ ka dɔ fara olu ka taxe kan a fɔ depuis 2012 ni taxe donna sen na fɛn ma fara u ka taxe kan n'a jateminɛ fana an ka sous-région kɔnɔna la Mali de ka taxe ka dɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲɛ ko an bɛ yɛlɛma hɔrɔn min na la ka kan an y'a fɔ cogo min na an ka compter an yɛrɛ kan donc dɔ farala o taxe kan n'Ala sɔnna a ma o musaka de b'a to san kɔnɔ jamana bɛ se ka miliyari 12 sɔrɔ maintenant taxe filanan o ye ka taxe dɔ wɛrɛ bɛ yen k'o fara produit dɔw bɛ yen mais malo tɛ sukaro tɛ produit dɔw bɛ yen mais an yɛrɛ ye minnu jateminɛ o ye dulɔ donc minnu bɛ dilan fɛ yen ani minnu bɛ bɔ kɛnɛma donc taxe farala o fana kan donc san kɔnɔ o bɛ mun na se an ka jamana ma a bɛ taa miliyari 62 la mais sabanan o tɛ taxe ye o ye redevance de ye mais redevance min don n'a jateminɛ parce que n'a bɛ a bɛ problème kɔnɔna la ni solution nana a b'a jateminɛ solution mun ka nɔgɔn ni bɛɛ ye mun yɛrɛ bɛ kun adamadenw n'a bɛ taa o solution de fɛ. Sɔrɔko minisiri Aluseni Sanu ale ka kumakun cɛla a y'a yira k'a fɔ ko nafolo minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan ko jamanadenw ka dɛmɛ don ka ɲɛsin jamana ma k'u bɛna bila jamana ka wagandɛ kɔnɔ ni ka Mali gɛlɛyaw yɛrɛ furakɛ i n'a fɔ kuranko sɔrdasiw ka minɛnko o n'a ɲɔgɔnna caman. Mariam Kuyate kala siri kan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Kanani kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan Amérique jamanatigi Donald Trump ye laseli min kɛ kunun tɛnɛn ye a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara l'impôt sɔngɔ kan ka bɔ fɛn caman de la minnu bɛ bɔ diɲɛ kɔfɛ ka na Amérique jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Canada ani Mexique ko fɛn min ye kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ye 25 o de bɛna fara ninnu ka nɛgɛw kan ni o bɛ wele ko aluminium ani ka fara fɛn min ye fugan yɛrɛ ye walasa ka se ka dɔ fara o impôt sɔngɔ kan n'o bɛna kɛ kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ni 25 ɲɔgɔn ye ka na Amérique jamana kɔnɔna la o nɔgɔnin fɛ a da sera a ma ka fɔ kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 10 ɲɔgɔn o de bɛna da Chine jamana ka fɛnw kan minnu bɛ bɔ Chine jamana kɔnɔna la ka don Amérique jamana kan yan
An bɛ to Ameriki jamana kɔnɔna kunnafoni hukumu kɔnɔ sanfɛ pankulun kasara dɔ kɛra kunu Ameriki jamana kɔnɔ min kɛra ni sanfɛ pankulun fitini 2 ye a yirala k'a fɔ mɔgɔ kelen ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ olu de ni bɔnɛna kunnafoniw y'a la yira k'a fɔ ni tile 2 laban ninnu na kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen dɔ de bɛ ka fara sanfɛ pankulun kasara kan min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo waatiw la n'o bɛnna a tile 29 ma sanfɛ pankulu kasaraba min n'o kɛra sanfɛ hélicoptère dɔ fɛ ani ka fara dugutaga pankulu dɔ kan min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 60 ani mɔgɔ damadɔ ɲɔgɔn ni bɔnɛ min n'a kɛra janvier kalo tile 30 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ameriki jamana kɔnɔna la yan Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa Jordanikaw fɛ u ka masakɛ n'o ye Abdallah den ye ale bina bisimila Ameriki jamanatigi Donald Trump fɛ masayaso Maison Blanche kɔnɔ kumaɲɔgɔnya dɔ bɛna kɛ min ye o de bɛna tali kɛ kɛlɛ min ni u bɛ fitinɛjugu ye Gaza ni a bɛ ka kɛ Hamasi ka finitigijɛkulu ni Israel jamana finitigiw cɛ ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o kuɲɛ la cogo min na VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Toure ale b'o kunnafoniw lase. Hamas ye Amerik jamanakuntigi jaabi n'o ye Israel ka jɛɲɔgɔnba ye k'a fɔ ko nafa tɛ bagabagalikan na wa a bɛ ko gɛlɛya dɔrɔn. Dunuya keleyatɔ ɲɛma ye wele bila Hamas ma u ka taa fɛ ka mɔgɔ minɛnenw bila. O mɔgɔ minɛnenw welekulen bingani dɔ sen fɛ min ma deli ka kɛ fɔlɔ Hamas cɛfarinw fɛ minnu donna Israel woroduguyanfan na ka bɔ u sigiɲɔgɔn sigida la n'o ye Gaza mara ye octobre kalo o tile 7 san 2023. O kunna gosi la Israel ye bingani jugu dɔ daminɛ Gaza min ye mɔgɔ 10 faga. Kɛlɛ kalo 15 tɛmɛnen kɔ Palestine mara na min dagalen do Israel fɛ bɛnkan min kɛra jamana ɲɛmajɛkulu fɛ n'o ye Qatar, Amérique ani Égypte o donna baara la janvier kalo o tile 19 min b'a jira ko kɛlɛw ka dabila ka mɔgɔ minɛnenw labɔ ni Palestine kasoden falen la ani ka dɔ fara adamadenya dɛmɛni kan Gaza. Nga tɛnɛndon Hamas ye bagabagali kɛ k'a bɛna maa minɛnenw labilali nata min bolodara sibiridonw na ka sababu kɛ kɛlɛ banbali bɛnkan ye k'o lajɔ k'a jira ko Israel y'a tiɲɛ. A b'a sɛmantiya ko bɔda bɛ to sen na walasa ka sibiridonw hɔrɔnyali ka kɛ ni Israel y'a ka wajibi dafa. Jordani masakɛ n'o ye Abdallah filanan ye n'o kan ka ɲɔgɔn kɛ ni Donald Trump ye Maison Blanche la ale bɛ ka arabu jamanaw ka kɛlɛbolo ɲɛminɛ Amerik jamanakuntigi ka laɲini na min bɛ lakari la n'o ye ka Gaza minɛ. République démocratique du Congo jamana kan fitinɛ min ni o bɛ M23 ka finitigikulu cɛ n'u kɔkɔrɔma donnen don Rwanda jamana finitigiw cɛ n'a bɛ ka kɛ u ni Congo jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ni fitinɛ min n'a bɛ ka kɛ u ka duguba filanan kɔnɔ Goma kɔrɔnfɛn fan fɛ ko kɛlɛ min ni o bɛ senna bɛ ka yɛlɛma ka taa Kivu o woroduguyan fan fɛ n'o ye Sud Kivu ye a yirala o sen fɛ fɛnɛ k'a fɔ ko ni tile 2 fitinɛ min n'a daminɛna ko kura wulikajɔ hakilina min dira ni a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sera u ka mara ɲɛmɔgɔw fɛ y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ ka yɛlɛma ka taa Kivu o woroduguyan fanfɛla la nka o n'a ta o ta ko fɛn min ye kalanso dɔw ye olu kɔni dayɛlɛnnen don. Kayatu Tarawele VOA Bambara tɔgɔ la. Bi ye kalankɛdon ye Mwan ka kalanso kɔnɔ Goma dinamɔgɔw ka lekɔlisow bilalen sen kan ka kalan dayɛlɛ ni seli kuntala suruninw ye. Nin ye a lɛri damadɔ ye Goma. Fitinɛ gɛlɛnba min waliyara Congo foroba sɔrɔdasiw ni M23 bamanci marifatigiw ni u dɛmɛbaga Rwanda sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛla la kɛra sababu ye denmisɛnnin caman ma se ka lekɔlitaw jaabiliw kɛ. Les parents d'élèves n'ont pas envoyé leurs... Kalanden somɔgɔw ma u denw bila ka na lakɔliso la yan sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn gɛlɛya min bɛ an kan yan Goma ka fara o kan an ka kalanfaw olu fanba ma u ka kalo tɛmɛnen sarawariw sɔrɔ waribonw datugulen don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o ye gɛlɛyaba ye wa u bɛ u yɛrɛ ɲininka n'u nana kalan daminɛ sisan yala a bɛna se ka kɛ ɲɛtaga ye wa. Il va tenir jusqu'à quand? Tile damadɔ sumaya kɔfɛ fitinɛ daminɛna ko kura Kivu woroduguyan fanfɛla la Congo foroba sɔrɔdasiw ni M23 bamanciw ni u dɛmɛbaga Rwanda sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛla la. Dɔgɔkun caman kɔnɔ jatigɛ ani siran binna Goma kan hadamaden 1 million sigilen bɛ dugu min kɔnɔna la bankiw ni lekɔlisow tun bɛɛ datugura mɔgɔ caman bolila ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na a sen fɛ.
La reprise n'a pas été effective. Bi kɔni kalan ma se ka kɛ sabula n y'a fɔ cogo min na kalandenw olu ma caya wa kalanfa minnu fana bɛ yan olu tun nana wasa ka kow taabolo de lajɛ fo u ka kalo tɛmɛnen wariw de ka di u ma. Leur salaire qui pourra les faciliter. Fitinɛ wulili kokura Kivu worodugu la be a yira de k'a fɔ ko farafina kɔrɔnfɛ a n'a a camancɛla marakɛlaw minnu tun ye tɔnsigi kɛnɛ sigi ni sibiri tɛmɛnen ninnu na Dar es Salaam Tanzanie faaba kɔnɔ k'a welekanw ma labato fitinɛkɛlaw fɛ. Nin bena don an ka jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ni radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi an b'a lase aw ma ka fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na nin waati in na ka bɔ a ka radio fiɲɛsiraw ni jabarani so kan. An bɛ na ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ bawo États-Unis jamana ani Royaume-Uni jamana a yirala k'a fɔ ko olu ma sɔrɔ diɲɛ jamana 58 na minnu ye u bolonɔ bila gafe la gafe min bɛ tali kɛ subahana mansiw n'a bɛ wele ko intelligence artificielle o baaraw latimɛli kan min ni a yirala k'a fɔ k'a baaraw ka kan ka dayɛlɛ ni k'a don ba la min bɛ se ka kɛ nafabɔ sira dɔ ye nin baara min ni a kɛra lajɛrɛ belebele kɛnɛ kan bi tarata n'a daminɛna Europe gunkana la n'a bɛ wele ko sommet pour l'action sur IA n'a u bɛ ka kɛ parikaw fɛ yen a yirala o senfɛ k'a fɔ ko Chine Faransi jamana ani Inde jamana kɔfɛ ko fɛn min ye jamana wɛrɛw ye minnu ye u bolonɔ bila nin gafe nin na ka fara diɲɛ kulubaw kan i n'a fɔ Union européenne ani ka se kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma min sigilen don farafina gunkana tɔgɔ la n'o bɛ wele ko Commission de l'Union africaine olu fana ye a yira o sen kelen fɛ k'a fɔ ko a ka kan hakilijagabɔ o ka kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka se k'a dɔn subahana mansi n'o ye intelligence artificielle ye bɛ se ka don ba la cogo min na ni k'a nafa bɔ diɲɛ jamanaw bɛɛ kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Gambikaw fɛ u ka denmisɛn sifin minnu sigilen don Bako olu bɛ wulikajɔ la min ni a kɔkɔrɔma donnen don Espagne jamana fɛ walasa ka se ka tungalataga ɲɛfɔ denmisɛn sifinw ye minnu ni u bɛ bɔ Gambi gunkana la k'u kunda Espagne jamana kan a yirala k'a fɔ nin baara min n'a kalanbolo hakilinaw bɛ ka sigi sen kan bɛɛ ka lawaleya an bɛ waati min ko sisan n'a nafolo kasabi bɛ ka bɔ Espagne o jamana kunna VOA Bambara ka kunnafoni dila min ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o koɲɛ kan bɛɛ la waleya an bolo ni waati in na ka bayɛlɛma Kayatu Tarawele fɛ. A don sɔgɔmada joona la dugu sifinw firila baara kotigiso ka cakɛda kan a dɔw jɔlen bɛ dɔw yɛrɛ sigilen bɛ duguma u b'a la ka baara ɲini gafew sɛbɛn ni sugandili jigiyaw ye baarabolo laɲiniw na Espagne jamana fɛ. Min yatina Ala fatala dokuo la ne bɛ fɛ ka taa baara kɛ yaasa an ka se ka sababu ɲumanw sɔrɔ yan an bɛɛ ye sɛnɛkɛlaw de ye nka an tɛ balo fɛn ɲɛnama sɔrɔ a la o de kama an jigi bɛ sababu ɲumanw kan taabolow kan ka taa ka baara kɛ ka sara nafamaw minɛ ka kɔsegin ka na an ka jamana la. Ni se wato sita ni ko nana o dɔrɔn na ba yaasa ka nazarala masɔrɔ farafina sifin caman tungadenw bɛ kɔgɔji tigɛ a sira jugu de fɛ ka se Île Canaries kan a ka taama senfɛ Mauritanie Gambie ani Sénégal utikalo la san 2024 waati la Espagne fanga ɲɛma Pedro Sanchez ye layidu di kɛ ka tunga yamaruyalen ne a bɛ wele nazarakan na ko migration circulaire bila senw kan yaasa ka baarakɛlaw di u ka baarakɛbolow ma minnu mako bɛ baarakɛlaw la a taabolo bɛna kɛ sababu ye ka baara di tungadenw ma Espagne waati tigɛ
tigɛlenw kɔnɔna la u bɛ tila ka kɔsegin ka n'u ka jamanaw kɔnɔ. A fɔra ko an bɛna taa foro kɔnɔ baara de kɛ o tɛ ko gɛlɛn ne bolo ne yɛrɛ ye sɛnɛkɛla de ye ni waati in na ne ka nakɔ bɛ n bolo n bɛ ka jaba sɛnɛ tuma dɔ la ni samiya jara fana n bɛ malo sɛnɛ sɛnɛ kɔni o ye ne ka baara yɛrɛ yɛrɛ de ne nisɔndiyalen ba don nin ko in na sa. San 2024 waatiw la mɔgɔ 47 ɲɔgɔnna ye laɲiniw kɛ ka taa nazarala ka bɔ farafina tilebiyan fanfɛ bakunkolow fɛ ne kɔgɔji siraw ye ka se Île Canaries la Espagne jamana kan agence Frontex ka laseliw la a ka ca ni tungaden 10,800 ɲɔgɔnna ye minnu fagara walima ka u tunu Espagne sira nin kan ONG Caminando Fronteras ka laseliw la ɲiningaliw la ne ka sɔrɔ nin waati kungurun tunga taamaden ninnu bɛna kɔsegin ka n'u ka jamanaw la ayiwa dɔw ko o yɛrɛ ma se ɲiningali la. Silima yakar ka sindiri baby la wa masilo la yakar ni ala sɔnna ma n'an sera yen an bɛ na an ka lɛdu talenw timɛ n'an sera yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ ne dalen don o la o yɛrɛ de y'a to ne sewalen don inshallah an ka se yen dɔrɔn n'an sera dɔrɔn a ko bɛɛ lajɛlen o kɔni o bɛ ɲɛ. man na si loolu laa yaakaar parce que si mbiri loolu laa dégg tamit bref moo ko déggee tamit happy naa si loolu trop. Sani a waati cɛ sugandili baaraw de kan ka kɔn ka kɛ fɔlɔ wa waati bɛɛ la fɛn nɔgɔmanw tɛ baara laɲini gafe ninnu tilaliw tun lajɔra fɔlɔ ntɛnɛn tɛmɛnen ninnu na Bakaw dugu kɔnɔna na ka sababu kɛ jama ka firili ye baara kotigiso cakɛda kan ne ka dankari kɛ a lakanabolow la ye min ɲɔgɔnna kɛra Dakar Senegalikaw fɛ yen nɔ yaasa ka ɲɔgɔn digidigili bali Senegali fanga ye a latigɛ ka dossier bila kelen kelen. Burkina Faso jamana kan seko ni dɔnko nasiraw fɛ an bɛ taa bobojulasokaw fɛ baw jimi o la kodɔnnenba don u ka fɔlifɛn kɔrɔw fɛ min bilalen don u ka tarikuw kɔnɔ denmisɛn sifin caman olu kɛlen don k'u kanbɔ a dilanni a n'a fɔli baaraw la Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ale wulila ka se jimi dilanna dɔw ma an ka u ka hakilinaw lamɛn. Ni ye dagaso ye bɔbɔ ka kɛlɛmasa min ye Molo Sanu ye ale sigiyɔrɔ an nana cɛkɔrɔba ye bisimila di anw ma an b'aw fo an yɛrɛ bɛ ni ɲɔgɔn le ɲini anw nana ko min na ka na kuma ko laadala dundu dɔ kan min san 1,700 a ti fɔ bɛɛ ye a ti fɔ lon bɛɛ fana. Ni dundu ni ko balo bɔbɔ bɛɛ lajɛlen fɛ minnu b'a kan mɛn n'o y'a lɔn o b'a lɔn ko bɛ yen Saliya Sanu cɛkɔrɔbaw y'ale sukandi ko a ka kuma ni anw ye. Tɔngwana anw mamakɛ Mɔlɔ wolo y'a sɔrɔ kɛlɛ ra dundu gbansanw tɛ dundu min lo ale le tɛ kɛra komi telefɔni. Ni dundu ni ale lo ye kɛlɛkɛcɛw caman wele. Ni kɛlɛbolo dɔ wulila yɔrɔ dɔ n'o bɛ nana an ka mara kɛlɛ n'a kuma mɛnna dundu ninnu o bɛ ta bɔ ka dunduba nin fɔ mɔgɔ tɛ bɛ to fo yɔrɔ jan k'a kuma mɛn hali n'a tɛ bɛ kilo 10, kilo 15, kilo 20 o b'a mɛn a b'a yira o la k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ nana kɛlɛbolo dɔ bɛ nana ka bɔ nin fan nin fɛ an ka ɲɔgɔn kunbɛn yiriba kɔrɔ kɛlɛdenw bɛ bɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn o tɛmɛnen kɔ ni cɛkɔrɔba dɔ banna o bɛ dunun in ta k'a bɔ k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko nin cɛkɔrɔba nin le banna a banna nin yɔrɔ in na a mɛnbagaw b'a mɛn o bɛ sanga in wele ni kɛlɛ fana banna n'o bɛ kɛlɛdenw bɛ donna o b'a ta k'a fɔ fana ka kɛlɛdenw ka don fɔ. San 1,000 ni kɔ tɛmɛnen halisa so kelen mɔgɔw olu lo bɛ le dundu ni fɔ. Dundu ni fɔbagaw wolomani lo dundu jeli bɛɛ t'a fɔ danbelela jeliw olu lo bɛ anw ka dundu fɔ
abu lo be dunu no korosira bi abi ale ka bolo le kan bi ne ni fo damana ne tɛmɛ san 10 kan o to depuis nka dɔgɔ bɛ ta ka lɔ sigilan kan k'an bolo minɛ a to ka yɛlɛma n'a ye an b'a kan bi a bɛ ɲini ka se san 40 ɲɔgɔn tɔngbana n'a bɛ fɔ jelimuso bɛ welele ka na sigi ka o dundu k'a fasa la ka tigɛrɛ fɔ a ye Saliya Sanu ye min fɔ bɛgɛn bɛɛ golo tɛ ni dundu nin fana tun gɔn golo ani bis min ɲɛgɛɲɛgɛma b'a gɛrɛn na noir blanc b'ara olu golo fila le bɛ fara ɲɔgɔn kan ka a tugu n'a ye hali an bɛ don min na i n'a fɔ bi dundu nin bɛ fɔ nka n'a fɔ kow ye ni seliba sera o b'a ta ka bɔ n'a ye fajiri tuma k'a fɔ ni selidenni fana lo a fana bɛ bɔ o wagati in na k'a fɔ ni jɔ mɛnɛ fana sera a bɛ ta ka bɔ k'a fɔ k'a yira bi lo nin ye jɔ mɛnɛ ye n'o tɛmɛna ni an ka cɛkɔrɔba m'o banna so 4 nin kɔnɔ o tuma n'o nana fɔ dunu ni b'o sanga wele laada kana tunu sifinw olu bɛ wuli ka jɔra Madu Sanu b'olu cɛra ayiwa an kɔni bɛ min na sanga ni wagati bɛɛ an bɛ cɛkɔrɔbaw gɛrɛfɛ ka se k'u ka ciraw kɛ ka se ka o lamɛn fana u ka se ka ko kɔrɔw fɔ an ye an ka se ka lɔn ka fara an ka lɔntaw kan pour que lɔn dɔra fana an ka se k'o wasa o ka laadala dundu min fɛn ba ye o fɛ dundu min fɛn kɔrɔlen ko ye o fɛ min ko ka bon o ma kosɛbɛ nin kɛra sababu ye o y'a yira an na k'a sɔrɔ cogo yira an na k'a fɔ an y'a filɛ nin fana bɛ kɛ télévision fɔlɔ ye diɲɛ kɔ kan min ye nin dundu nin sɔrɔ k'a ta k'a kow mɛn k'a fɔbagaw ye a fɔra o ɲɛna fana nin tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka da nin kan sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. Kafu farafinnagun sɛnɛntɔrɔntan ɲamayaso ka laseli la février kalo in tile 5 tɛmɛnen san 2025 in na ko Ligue africaine des clubs champions farafinna clubw ŋanaw ka ɲɔgɔn danba quart de finale ani coupe de la confédération coupe Kafu ko don o quart de finale tirage au sort 2 bɛ kɛ alamisa nata kunɲɔgɔn n'o bɛ bɛn février kalo in tile 20 nata ma tirage au sort in bɛ kɛ Doha Qatar jamana kan min ye coupe Kafu ye o tirage au sort fɔlɔ de bɛ kɛ nɛgɛ 14 waati n'o ye anw ka l'heure ye o bɛ bɛn Égypte nɛgɛ 16 ma min ye Ligue quart de finale tirage au sort ye o bɛ kɛ o don kelen na n y'a fɔ cogoya min na o bɛ kɛ nɛgɛ 15 anw ka l'heure la o ye Égypte nɛgɛ 17 waati ye Ligue quart de finale fara coupe Kafu quart de finale kan ɲɔgɔndan tagani ka seginw don Ligue quart de finale bɛ 10 avril kalo nata tile fɔlɔ ani tile 8 furancɛ la coupe Kafu quart de finale bɛ 10 avril kalo nata tile 2 ani tile 9 furancɛ la salo ŋana 2 n'o ye Al Ali SC Ligue kunda ani Zamalek SC coupe Kafu kunda o club 2 bɛ ye tirage au sort in kɛnɛ kan club 8 minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta Ligue quart de finale ɲɔgɔndanw na olu dantigɛlen filɛ hakilina jiginna Al Ali SC ka bɔ Égypte Al Hilal ka bɔ Soudan AS FAR ka bɔ Maroc Espérance Sportive de Tunis ka bɔ Tunisie Mamelodi Sundowns ka bɔ Afrique du Sud Orlando Pirates ka bɔ Afrique du Sud Pyramide FC ka bɔ Égypte MC Alger ka bɔ Algérie min ye coupe de la confédération quart de finale club ye o club segu dantigɛlen filɛ Zamalek SC ka bɔ Égypte ASEC Mimosa ka bɔ Côte d'Ivoire Al Masry ka bɔ Égypte CS Constantine ka bɔ Algérie Renaissance Sportive Berkane ka bɔ Maroc Sima SC ka bɔ Tanzanie Stellenbosch FC ka bɔ Afrique du Sud USM Alger ka bɔ Algérie min ye Mali club 2 ye minnu tun bɛ kɛnɛ in kan n'o ye Ligue africaine des clubs champions
phase de poule et Djolba Athletic Club. Allez ni coupe de la confédération phase de poule, stade malien de Bamako, Olubina, Oumase Kaye, quart de finale Ninouna, VOA Bambara Togola Bamako, Siaka Traoré Kalaselido. Yananga dansigi kunnafoniw na an b'a da kulo ka fɔ nin ye kunnafoni telima ye min bɔra Ameriki jamana fanga yɔrɔ min lasera u ka jamana ciladen Marco Rubio fɛ. A ye a lase k'a fɔ ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'u hakili lasigi min bɛ tali kɛ PEFAR ale ka siniɲɛsigi kan min kɛra kunnafoni telima labilali ye Ameriki ka masayaso fɛ n'o bɛ tali kɛ sirabana kɛlɛliko kan k'a fɔ ko dɛmɛ minnu ni o bɛ labila ka di sirabanabaatɔw ma ko o baaraw tɛna lajɔ. A ye nin kunnafoni di kɛ arajoso kan min bɛ wele ko arajo satellitaire Sirius XM. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko nin cakɛda kulu min ka baara bɛnnen don sirabana kɛlɛli ma ni a bɛ wele ko PEFAR k'ale yɛrɛ ye olu ka tɔnden kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Ka fara o fɛnɛ kan kunnafoni jalatigɛli minnu ni olu bɛ ka kɛ walasa ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen lateliya ka don ba la Ameriki ka kɔngɛrɛ fɛ ko u bɛ wulikajɔw la ka se k'o hakilina ninnu sabati. Nin de bɛna dansigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Niko seko ni donko ni ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké. Vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple. Rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara sur WhatsApp. VOA Bambara ka tabale gusika ni VOA Africa kuna foni turukala. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique, nous vous apportons les nouvelles que des gens prennent des risques pour voir. Nous connectons le monde et l'unissons par la vérité. La Voix de l'Amérique